Ameriki jamana kalatalaw bɛ ka kalata jɔna min daminɛna bin tɛnɛ Georgia jamana wuruduguyan fan fɛ. Wasaden kalata min daminɛna démocratiw ka cɛbɔ Raphael Warnock ani républicainw ka cɛbɔ Herschel Walker ni ɲɔgɔn cɛ. Arabi Saoudite jamana ye Ameriki jamana ka jalakilikanw bɛɛ lajɛlen na gosi bin tɛnɛ sɔgɔma k'u bolo bɛ Rusi jamana bolo walasa ka se ka dɛmɛ don u ma Ukraine jamana kɛlɛ la. N'o dɔ dara Arabi Saoudite jamana taji feereli dɔgɔyali kan ko min bɛ ka gɛlɛya lase diɲɛ jamana camanw ma. Ameriki jamana kiritigɛla dɔ ko Ameriki jabɔla Mel Gibson tun ka kana ka seereyaw di ka kɛɲɛ ni jalakili ye min bina Harvey Weinstein kan k'a ye lagosi ta ka taa musolaka dɔ ma n'a jalakira New York kabiri san 2020 a bɛna sɔn ka san 23 kaso ta. Dugukolo yɛrɛ dɔ kɛra Californikaw fɛ yen. Ɲininikɛla caman y'a seereya k'a fɔ ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ se ka k'a ye min kɛra sababu ye k'u ka sigida ni cakɛyɔrɔ caman maaw kɛ k'u ka sigiyɔrɔw bila kuluda kɛrɛfɛlaw la. Cypress Shore o sigida la pɔnba min dilanna ni nafolo caman ye n'a filɛ nin ye Rio Grande Ameriki ani Mexico dancɛ la ko denbayatigi caman de sera ka ɲɔgɔnna sɔrɔ u ka dancɛ la maa minnu tun ma ɲɔgɔn ye san caman kɔfɛ.